aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min mina walawalali caman kaw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu de filɛ ni Burkina Faso jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bobo Dioulasso Ansar tɔndenw u karamɔgɔba Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a bɛ taamala yenkaw fɛ yen nɔ a n'a ka jamakulu Baarabilancari o bolodara tile 3 kɔnɔna na Mali kiri baarakɛlaw gerefiyew fɛ u k'u b'a laɲini cogoya bɛɛ lajɛlen na yɛlɛma ka se ka don u ka baarakɛcogo an'u ka sarakow la o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoniw na sɔɔni min bɛna walawalali caman kaw ye aw bisimila an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waliɲuman dɔw bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an donkanw na bakuruba kunnafoniw na an karamɔgɔba Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o ɲɛmaaba don a bɛ taamala Bobo Dioulasso kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso jamana kɔnɔ sanni karamɔgɔba in a ka Bobo Dioulasso lasɔrɔ a sera ka taama in kɔnɔna na a tagamana fan o fan fɛ sanni a ka yen lasɔrɔ jamakulu bɔra ka caya kosɛbɛ k'a bisimila Mokhtar Bagayogo Lutu Sidibe olu de bila la ka taa Cherif la Jabarani so tɔgɔ la nka Musa Fɔnba ale de b'a lakale an ye an ka ɲɛ jɔ a ka sɔrɔlenw na Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru maa min kɛra sababu ye ka tilennenya ladiriya jogo ko sabati olu la ni Ala dɔn ni Ala kosuma ye ani Ala ɲɛsiranɲɛ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara bɛ Burkina Faso dugukolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Bobo Dioulasso yani Bobo Dioulasso cɛ Orodara Kologo Erema kɔnɔ Jeri ninnu bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka bisimila ko ɲuman ɲɛsin karamɔgɔ Haidara mɔ a n'a ka jama taama min filɛ nin ye a daminɛna Mali jamana kɔnɔ ka bɛn ni février kalo tile 14 de ye taama in fɛnɛ bɛ kunjɛ ka bɛn ni février kalo tile 28 ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka Burkina Faso jamana taali se bɛ k'a fɛ yɔrɔw minnu na Bobo Dioulasso bɛɛ la Banvora Gawa Dedugu ani Burkina Faso faaba Waga bonyaw ni karamaw talen kɔfɛ ka kunbɛn Bamakɔ ni Sikaso ni ɲɔgɔn cɛ sira kan dugu fɛ i n'a fɔ Welesebugu ni Ɲɛna cɛ Keleya Sido Buguni ani Kumandu ka laban ka bisimila minɛ ni ka su kelen kɛ Sikasokaw fɛ yen karamɔgɔ Haidara ye Burkina Faso jamana sira ta ka bɛn ni alamisa don février kalo tile 16 ye taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye silamaya diinɛ min ni Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye cira n'a ye min bɛ se ka kɛ hinɛ ye mɔgɔw ma dugukolo in kan ani lahara o faamu cogo ɲuman ɲɔgɔnkanu ani sabali o diinɛ min ye silamaya diinɛ ye ka taa bɔ Burkina Faso jamana denw ye ni o ye silamaya diinɛ min n'a tɛ ɲɔgɔn fa dɔn silamaya diinɛ min ni a bilama ma bɛ maa na o n'an b'a ta k'a kɛ birifiniya yɛrɛ ka mɔɔw fa ka mɔɔw bɔnɛ u ni na ni bamajiya walew ye danfaraw ka don o tigilamaw ni silamaw ni ɲɔgɔn cɛ Burkina taama dɔ y'o ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔnin bɛ la k'a sabu kɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kabini san 2007 o de kuma ni Burkina cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Burkinakaw yɛrɛ ka laɲini kun ye k'a ka lajɛ a ka taa taama na u fɛ yen barisabu ka d'a kan a fama b'u mɔ layidu min dara a fɛ layidu tiimɛnen don mawuludu tɛmɛnen stade du 26 mars la Burkina karamɔgɔw y'a ɲini malidenw fɛ u ka lajɛ ka karamɔgɔ Haidara bila u ka bolo kan a ka taa tu u fɛ yen ko bawo ko dɔɔnin kɛra malidenw fɛ a tigiya la nin bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn kelen de fɔ badenya teriya ani sinjiya sira Burkina Faso jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ani karamɔgɔ Haidara a ye silamaya kɔrɔlen min lase ni o ye ka da Ala la ka sira ɲɛ k'i tilen nin bɛɛ lajɛlen b'o de ko fɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara Orodarakaw Kologokaw Hɛrɛmakɔnɔkaw ni Jerikaw bɔra k'a kunbɛn nin y'a ye Bobo Dioulasso kɔnɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ taama in bɛ kunjɛ ka bɛn ni février kalo tile 28 ye san 2017 kabirini araba tɛmɛnen gerefiyew ka lapasa jɛkulu Sinak u talen don tile 3 baarabilancari na baarabilancari a kun tɛ dɔwɛrɛ yɛlɛma ka se ka don u ka baarakɛcogo an'u ka sarako koɲaw bɛɛ lajɛlen na Usmane Sogore Ibrahim Kulubali Cherif la Jabarani so tɔgɔ la bɛnkan sɔrɔbaliya jamana gouvernement fɛ ani Sinak ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye greffiyew secrétaire de greffe ka fara parquetw kan olu ka lapasalikɛ jɛkulu o kadara de kɔnɔ u ye tile 3 baara ɲɔngiri boloda mun b'a daminɛ février kalo tile 15 ka taa se a tile 18 ma san 2017 wa o baara ɲɔngiri in kɛra u fɛ tile damadɔ tɛmɛlen kɔ u jɛɲɔgɔn magistraw olu ta bannen n'o bɛ ka kɛ sababu ye ka baaraw sumaya an ka kirisow kɔnɔ kalo tile 30 an ka tɔn ye assemblée générale kɛ
ko ka préavis déposé pour k'an ka laɲiniw sabati. Laɲini ninnu bolofara ka ca. Bon, préavis déposé le gouvernement ye sɛbɛn ci a ma k'a fɔ an k'an ka conciliateur désigné an'an ka mémoire en défense an y'o kɛ. Donc tɛnɛn tɛmɛnen ani tarata an sigira kuma la pour que an ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min. Mais ala ko tiɲɛ an sigira ka kuma tile fila an ma se ka fɔ ka bɛn sɔrɔ. Donc n'i ye préavis déposé n'i ma se ka fɔ ka bɛn sɔrɔ i ni gouvernement cɛ grève bɛ k'i ma diyagoya ye. Donc an bɛ grève mun kɔnɔ o ye grève d'avertissement de 72 heures. Donc an b'o don grève de kɔnɔ k'a daminɛ araba k'a bila bi juma in na. N ko n y'a fɔ n ka kuma tɛmɛnen na ko laɲini bolofaraw ka ca. Laɲini dɔw bɛ yen o bɛ taa an ka kɔɔri yɛrɛ sigicogo sɛbɛnfura o labɛnni la ani tɔrɔmɔɲɔ nko kumaw. Donc n'i ye greffier yɛrɛ jateminɛ ni kuma diyara n na n bɛ se k'a fɔ greffier yɛrɛ Mali fonctionnaire bɛɛ la ko ye sarako ta fan fɛ. O ko an ka autonomie b'an bolo mais autonomie ma se ka foyi las'aw ma nafala n'o ye sɔrɔ ta fanfɛla ye. Halisa anw ka autonomie dépendant do fonction publique ka grille salariale de la. Baara ɲɔngiri kɔni mana kɛ kuma o kuma a kɔlɔlɔ tan tɛ. O kadara de kɔnɔ SINAG maaw u k'u bɛ yafa ɲini kɛ jamanadenw fɛ bari sabula ka da kan u ka tile damadɔ baara ɲɔngiri a bɛ degun se maa caman ma ani u bɛ wele sama jamana gouvernement ma a ka se ka siraw dayɛlɛ kuma ɲɔgɔnyaw ka tɛmɛ. An bɛ mun fɔ jamanadenw ye o ye ka u deli muɲu ni sabali la ani hakito ɲini. An ma lawula kama k'a fɔ an ka mɔgɔ tɔɔrɔ. An bɛɛ jamanadenw de ye. Olu ka sɛbɛnfura ko n'u ka fɛn o y'olu mago ye. An ka condition de vie o y'an mago ye. Mais o ɲinini n'o bɛna kɛ ni baara ye baarajɔ ye o bɛ degun las'u ma. An ma dabɔ degun kama. U k'an faamu k'a fɔ degun ko tɛ. U fana ka fara an kan u ka gouvernement deli a k'i ko filanan. Sinon an t'a lawuli k'u degun. An tɛ surunya k'a lawuli k'u degun. Mais ba mana degun a bɛ kinni kɛ. An mɛnna an tɛ grève kɛ. Hali ni grève an tɛ sera de. Parce que an miirila sigikafɔ la an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu an bɛ an ka laɲiniw bɛ sabati an bɛ se ka kɔnɔ. Gouvernement ne bɛ mun fɔ gouvernement ye a ka kɛ sabalibaga ye komi an kɛra sabalibaga ye cogo min. Mɔgɔ si sago tɛ ka gɛlɛya don jamana in kɔnɔ. An bɛɛ ye jamanadenw de ye an bɛɛ bɛ jamana in fɛ. An si tɛ gɛlɛya fɛ a ka se jamana ma. Donc an tɛ gɛlɛya fɛ cogo min a ka se jamana ma. Gouvernement mun ye jamana ɲɛmɔgɔ ye yarɔ olu fana ka laɲini man ka kɛ ka gɛlɛya se jamana ma. Donc an bɛ mun f'u ye u ka sabali. A sigikafɔ o ye damu ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni waati laban baara ɲɔngiriw kiiritigilamaw fɛ o bɛ a jira siga kɔni tɛ mun na yɛlɛmaw ka se ka don u ka lahalayaw la ka kɛɲɛ n'u ka baara taabolow ye. Bamako sigida cakɛdaw minnu ka cɛw bɛnnen don Bamako ka ɲɛtaa yɛrɛ sabatili baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kama Agence de développement régional de Bamako ADR u ye u ka sigiko filanan kɛ kɛnɛ in senfɛ hakilijagabɔw kɛra ka ɲɛsin u ka baara bolodalenw ma jateminɛ fɛnɛ kɛra ka ɲɛsin baara bolodalen ninnu kan baara minnu ni a bɛna ta ka don ba la ɲinan san kɔnɔna na a kɛra Bamako meriba yɛrɛ de kɔnɔna na Maretu Jalo Mohamed Sidibe Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la u sera ka fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka ɲɛmadaw fɛ. Ni sigitako filanan min kɛnɛ sigilen filɛ nin ye cakɛda ɲɛmayaso fɛ minnu ka caw ɲɛsinnen don Bamako sigida ɲɛta sabatili baaraw kama. Sigi in senfɛ jateminɛ kɛra ka ɲɛsin san 2016 baarakɛlenw ma ka laban ka baaraw boloda ka ɲɛsin san kura in ma n'o ye 2017 ye a n'a musakakow Agence de développement régional ADR a bolofara min b'an fɛ Bamako yan baara bolodalen gɛlɛn minnu bɛ olu bolo an bɛ don min na i n'a fɔ bi o ye Sabalibugu sugu jɔli ye ani ka segin k'a lajɛ kura ye gare routière min bɛ Sogonikɔ k'o ladilan kura ye. ADR ye baarakɛda de ye
gouvernement ye min bila commune ka bolo kan ka fo ka bolo kan walasa k'u dɛmɛ ka fo taɲɛ la ka fo bɛ taɲɛ ni mun de ye a bɛ taɲɛ ni dɔgɔtɔrɔso dilan ye a bɛ taɲɛ ni sira dilan ye a bɛ taɲɛ chantier belebeleba minnu bɛ dayɛlɛ walasa mɔgɔw ka se ka lafiya ka sugu ɲumanw dilan ka dɔgɔtɔrɔso ɲumanw dilan ka ekɔliso ɲumanw jɔ o projet belebeleba ninnu olu de kan ka dilan ADR fɛ o agence o baara ye san o san premier ministre kan ka san a ɲɛmɔgɔya ta yanni premier ministre ka ɲɛmɔgɔya ta Bamako maire 6 ani chambre de commerce ani société civile olu minnu b'a conseil d'administration na an bɛna u b'a fɛsɛ an ye k'a fɔ an ye baara min kɛ salon ni ɲinan cɛ o filɛ nin ye ɲinan an b'a fɛ ka baara mun da olu filɛ nin ye donc n'o kɛra n'an y'u yamaruya baara bɛ continuer bi lajɛ y'o de ye donc ADR ye baarakɛyɔrɔ min ye ale de kan ka an ka baara kumaba kolo kumabaw ale de kan k'olu sugandi k'an dɛmɛ a dilanni na min bɛna bɔ bi lajɛrɛ in kɔnɔ salon u ye baara min kɛ u bɛn'o yira an na est ce que a ɲɛna wa an b'a fɔ a ɲɛna n'a sɔrɔ a kan ka sɛgɛsɛgɛ cogo min na an b'a sɛgɛsɛgɛ n'a ma dafa an b'a dafa n'a dafara u b'a fɔ an ɲɛna ɲinan an b'a fɛ ka nin fana kɛ donc n'o kɛra an b'a f'u ɲɛna nin bɛ se ka bɛn nin tɛ se ka bɛn o kɔnɔna la an b'u yamaruya u ka ɲinan baara continuer a ka ca kosɛbɛ n y'a fɔ cogo min na an bɛ sugu baaraw la a b'a dɔn Bamakɔ sugu kɔrɔw don an b'a fɛ k'a lajɛ u bɛ se ka dilan ka ɲɛ cogo di Bamakɔ circulation i y'a dɔn kuma dɔ la pont tigɛli i bɛ se ka heure 1 k'a kan dimanche yɛrɛ fɛ n'i b'a fɛ ka munumunu furusirikɛlaw ka cortège a ko ka ca circulation bɛ dilan cogo di mobili belebelebaw bɛ sen na sotaramako bɛ sen na duruniko bɛ sen na nin bɛɛ bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min hali bi n'a tɛ yen mɔgɔ tɛ se ka foyi kɛ o mais min bɛ yen don o don a kan ka dilan ka ɲɛ de donc a kan ka se ka dilan ka ɲɛ sira jumɛn fɛ olu de bɛ kɛ miirinaw ye minnu bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ an ka bɛn a kan ka se ka taa o bolo fɛ. Mali jamana maa ɲɛmaaw olu fana ye dɛmɛɲɔgɔnya wale ta ka ɲɛsin ADR ma musakako na sira fɛ walasa u ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo ka ɲɛsin Bamako sigida ma ni miliyɔn 400 ye o musaka in bɛna don ɲinan san baara bolodalenw de da fɛ. ɲinan san vignette ko a lasɔrɔli baaraw daminɛna ka ban a ka yɛlɛmakura ba de don a la ka bɛn ni bi tile subahana mansinw ye walasa yuruguyurugu olu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ a kɔnɔ cogoya min na hakilina ɲuman in a bɔra Bamako meriba o ɲɛmayaso de la Kadi Jakite Ibrahim Kulubali u sera ka fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka ɲɛmadaw fɛ. Bolimafɛn sen fila ka sariya sɛbɛn n'o ye vignette ye o ɲinantaw san 2017 o dili baaraw daminɛla janvier kalo tile 28 tiɲɛ do vignette tali a bɛ faso de ɲumanya baara ko fɔ nka n'i y'a ta k'a lajɛ k'a ta janvier kalo tile 28 tɛmɛnen na fo ka n'a bila i ko an bɛ don min na i ko bi n'i ye vignette ta yɔrɔw jate minɛ i b'a ye k'a fɔ jama ka ca. ɲinan vignette an bɛ ala tanu n'a ye kosɛbɛ parce que vignette a dilanna ka ɲɛ a kɛcogo ka ɲi a ɲɛna n'u sera k'a to tan ni Mali administration sera ka to tan vraiment a bɛ diya an ye a b'a yira an na k'a fɔ an bɛ ka bouger an bɛ ka taa ɲɛfɛ dɔɔni dɔɔni baara o baara a daminɛ ka gɛlɛn gɛlɛya fitinin dɔw de b'a kɔnɔ mais an bɛ ala minɛ n'o ye parce que ordinateur ko min b'a la n'a bɛ ka mémoriser cogoya min na a b'a yira an na ko dɔ bɛ bɔ forodi la mais ne mɔgɔw ma dege a la ka gɛlɛn dɛ ne balimamuso bon aranko min fana filɛ nin ye mɔgɔw ka kan k'o faamu fɛn min bɛ yen n'a parallèle lama kunna bɛɛ b'a ta ten i y'a faamu o kun ka nɔgɔn mais n'a nana k'a nana centraliser ka kɛ a bɛ kɛ ordinateur de kɔnɔ suɲɛni tɛ se ka k'a la jagoya wagati ni gɛlɛya n'o bɛ don a la aran bɛ don a la faso tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn la ni taxi tɛ o minnu b'an ɲɛfɛ n'u bɛ baara kɛ u bɛ baara kɛ n'an ka taxi ninnu de vignette b'o la an ka impôt b'o la. ne b'a fɛ mairie mɔgɔw ka yɛlɛma don u ka baara taabolo la n'a fɔra depuis sɔgɔmada fɛ i ka na aran ni fɛnw jɔ bon ne kɔni fɛ o nafa ka dɔgɔ donc k'a essayer k'a décentraliser k'a bila commune bɛɛ la commune bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na parce que dugu mana jɛ bɛɛ de bɛna baara la n'a fɔra k'i ka baara bila ka na heure 3 heure 4 bon fɛn de o kɔni o cɛ man ɲi fasoden ɲuman don mɔgɔ kan ka ta tali ye wajibi ye bɛɛ kan tali ye wajibi n'a fɔra sɔgɔma i bɔtɔ sɔgɔmada fɛ politique k'i fiyɛ ka sɔrɔ vignette t'i kun en tant que citoyen malien bon fɛn dɔ fana o kɔni cɛ man ɲi. fɛn min bɛ jɔ mɔgɔw hakili fɛ ɲinan vignette ko la o ye a baaraw labɛnni ka bɛn bi tile subahana mansinw ma. changement mun donna vignette ko la o changement ye a produit yɛrɛ de yɛlɛmana ka kɔrɔ papier de do an b'a kɛ vignette bɛ kɛ papier kan an b'a ni a tigi mɔgɔ mun bɛ vignette ɲini n'a tigi nana a b'a wari sara an bɛ a ka numéro ta moto numéro ta ka vignette kɔrɔ ou bien facture la an b'a sɛbɛn kura kan k'a d'a ma bon ɲinan an ye carte changer carte mun b'an bolo ɲinan ani
carte nina bolendo donc o bi ke ordinateur kono en bas do ordinateur kono ka donné o do ka soro ka attirer ka di atigima en yeni yelma fanake c'est pour que parce que en yayi ka koro vignette parallèle chama be circuler fausse vignette o bala de ni tara do wati do la mo ko bita ka moto 100 euro la o be vignette proposé oui ko du makanka vignette fede vignette yamba mako me district do kanka fede ero bina comme nya fo ordinateur intervention be anga bara la 600 donc abake akasuma doni donc yani anga comment on appelle ordinateur hacké augmenté yana anga do faraka ambe anyini ambalma fait o ka sabali anye doni pour que ni watini amba don ba fe kata ka asor tele la kata ka barawla a klibola donc mais yani anga do faraki shewka o ka se ka enfamu ko bara na chogal do o debato akasuma doni hein donc on va faire une côté au cas famu au cas sabali na la sona mais atime fin kura besoro donc bara binatelia al no asuru jama ka cha vignette tayro la mao ma no mako jora vignette la bela jele me nyoko soro yoro kele ni la wasongo kele o de be bono ye wakele ni keme fly nyina vignette dili barao abela jele me kunche ka be marsika lo kle bisaba ni kele ni ma ni o wakati ya soro mo mi maka vignette ta nyangili bolodale no ka bla o mo ko fole uma ni sɛgɛsɛgɛli bara u bolo dala ni minɛra k'a fɔ ko vignette t'i bolo a ɲangili nɔgɔman ye vignette in wari i b'a sara ko 2 1000 ni 200 siɲɛ 2 n'o ye 2000 ni 400 ye o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali k'a ɲɛ an ka ɲɛjɔ bi sɔrɔlenw na. Nigeria jamana kono musolaka min ni a kɛra ministri ye ka tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana tajiko ministri Jonathan Goodluck jamana ɲamakɔrɔ ka fanga kɔnɔ bi yurugu kɛlɛli jɛkulu min sigi bɛ senga o ye wele bila mɔ ka jira k'a fɔ a ka ministeriya waatiw la wari dɔw bɛ minnu ŋanamuna dolari wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 50 ani miliyɔn 3 o kan ka lasegi jamana ɲɛmɔgɔw ma ministri kɔrɔ in musolaka in ni o ye Diezani Alison Madueke ye alamisa don février kalo tile 16 kiri ɲɛma min bɛ wele ko Muslim Hassan o de ye kiri ni waya wele a nɔfɛ kiribulo min bɛ wele ko Haute Cour fédérale de Lagos ka sabu kɛ yurugu kɛlɛli jɛkulu commission contre les délits économiques et financiers o de ye wulikajɔ kɛ a nɔfɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ a ye nin wari min ŋanamu dolari wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 50 ani miliyɔn 3 k'a y'a wariw bila banki sigiyɔrɔma 3 de la walasa u jatiw kana se ka dɔn an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ musolaka in ni o ye tajiko ministri ye Diezani Alison Madueke jamana ɲamakɔrɔ Jonathan Goodluck de kun ye a kɛ tajiko ministri ye a kɔni buradama a ma jɔ a la k'a fɔ nin wari minnu dunna ko ale nɔ don nka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu in maaw ye a jira k'a fɔ olu ka wulikajɔw sera yɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna kalata labɛnni jɛkulu kalata min kɛra sababu ye ka jamana ɲamakɔrɔ Jonathan Goodluck bi ani Mahamadu Buhari ni ɲɔgɔn cɛ k'a kun y'a lajɛ ka se kalata labɛnni jɛkulu maaw ma u k'a lajɛ ka yɛlɛma don kalata jaabiw la walasa Jonathan Goodluck sebaya bɛ se ka di o ma ni ka Mahamadu Buhari ka sebaya sɔrɔlen kɛ nkalon ye ŋanamu ko caman wɛrɛw bɛ yen nɔ a tɔgɔ fɔlen don minnu na Nigeria jamana kɔnɔ san dɔ kɛra la yɛrɛ Angleterre faaba la Londres wulikajɔ kun kɛra a nɔfɛ yen ka sabu kɛ a tɔgɔ yera Nigeria yurugu dɔ la a taara kiri ɲɛmɔgɔw ka dala k'a fɛnɛ lamɛn o senfɛ. Tunisikaw ka jamana ɲɛma BG Kaïda SFC ye dandigɛli kɛ alamusa tɛmɛnen ka jira k'a fɔ état d'urgence min bɛ senna Tunisie jamana kɔnɔ kabini novembre kalo la san 2015 n'a kun kan ka kunjɛ kɔsada in na ko dɔ bɛ fara a kundala kan ka kɛ kalo 3 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ novembre kalo tile 24 san 2015 jamana ɲɛmayaso ka kari dɔ tatɔ jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la ni o ye présidence ye Bamanjiw taara ja da a ɲɛ ni ka mugu dayɛlɛ maa 10 ani maa 2 olu bɔnɛna u nin na Bamanji jɛkulu min bɛ wele ko état islamique o maaw y'a jira o don k'a fɔ olu nɔ don état d'urgence min bɛ senna Tunisie jamana kɔnɔ couvre-feu fɛnɛ faralen kun don a kan k'a fɔ ko ni tile binna ka jɛngɛ bɛɛ ka taa don dibi yan b'a fɛ a man kan mɔgɔw ka munumunu zalo caman kɛ duguw kɔnɔ o couvre-feu kɔni wulila barisabu ka d'a kan jamana ɲɛma BG Kaïda SFC a ko 2015 ni ɲinanjɛ ko wulikajɔw kɛra Bamanjiw nɔfɛ ni ka caman bɔ u ka tiɲɛniw na o kumana couvre-feu kɔni o bɛ se ka nɔgɔya jamana kɔnɔ nka état d'urgence tɛ se ka dabila ten hali n'o y'a sɔrɔla couvre-feu kɔni bɛ wuli barisabu ka d'a kan
ka Tunisie jamana ani Libi jamana bi danjela kilometre kɛmɛ ɲɔgɔn na o de bɛ ani Libi ni ɲɔgɔn cɛ danjela n'a ma ɲa k'a fɔ Libi dun bilama kabini Muammar Gaddafi Libi ma ɲɛma ale bɔnɛna a nin na Bamanju État islamique tan bɛ yen kɛ a ka ɲa ye a b'i to yen ni ka yɔrɔ caman sɔrɔ k'o tiɲɛ o kumana lakana halibi a juru kan ka bonya Tunisie jamana kɔnɔ Mabi yɛrɛ ɲininka yala Congo Kinshasa jamana kɔnɔ kalata min ni a kun bɔra k'a bi kɛ n'o kun kɛra sababu ye ka basigi yɛrɛ don politiki bina k'u ka a na se ka kɛ wa barisabu ka d'a kan ministre min bɛ yen ni o ɲɛsinnen don musaka kow ma Congo Kinshasa jamana kɔnɔ Pierre Makundia Mbayi ale ye dantigɛli dɔ kɛ ka kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ wari min laɲininen don k'o ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka kalata kɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ko dolari wari miliyari 1 ani miliyɔn 800 don k'o kumana ko maa kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ka gwɛlɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka se k'o sɔrɔ k'o bila kalata labɛnni bolo kan a ko ni ale ko a bɛ kuma fɔ a ɲɛ kan a labɛnni ka gɛlɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo barisabu ka d'a kan ko n'i ma ɲa k'i b'a kɛ bɛɛ i na laban k'i ɲɛtugu jamana fɛn caman nka minnu kan ka dilan barisabu ka d'a kan nafolo ye min bɛna don a da fɛ dolari wari miliyari 1 ani miliyɔn 800 a don yɔrɔ caman de bɛ lahala caman de la Congo Kinshasa jamana kɔnɔ nka ko in bɛ sɔn ka gɛlɛya barisabu ka d'a kan fanga sinamatɔw yɛrɛw ka bi ka basigi bolo da ka ɲɛsin fanga mɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ kɔsada in na sigikafɔ min kɛra chrétien dinɛ ɲɛmaw ni jamana ɲɛmayaso ni fanga ɲini jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ o de sera k'a fɔ cogo sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ la ka mankan da n'a jirala k'a fɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila a ti manda wɛrɛ ɲini wa a b'i jija cogo bɛɛ lajɛlen la min ye kalataw ye olu ka labɛn yanni san 2017 ka kunjɛ nka nin kumakura in min ye nin ye o ye denkura in ngɔyɔ la k'a fɔ dolari wari miliyari 1 ni miliyɔn 800 tɛna se ka sɔrɔ jamana ɲɛmaw bolo k'a labɛn o laban kana na tabila forobamugu la Mozambique jamana kɔnɔ fiɲɛ la hawtanɛ jibalaw ma o ye maa caman bɔnɛ a nin na maa 7 ɲɔgɔn na ni ka maa 100 ani maa 30 ɲɔgɔn na kɛ siyɔrɔndanw ye a kɛra Mozambique worodugu yanfan fɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ so 20 ɲɔgɔn na olu kɔni bɛɛ lajɛlen cɛra ka taa ni u ye fiɲɛ la hawtanɛ ani balawuji in fɛ lakana tigilama minnu ka baara ye ka dɛmɛ don ka ɲɛsin maaw ma ni nin n'a ɲɔgɔnna kasara y'u sɔrɔ olu kɔni bɛ wuli ka jɔw la walasa maa wɛrɛw minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ngoronen don sow ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se ka kisi dantigɛli in bɔra maa yɔrɔ jumadonya in na février kalo tile 17 maa min ni o bɛ jɛkulu kunna jɛkulu min ɲɛsinnen don ala ka saharaw jateminɛni mɔ nin fiɲɛ la hawtanɛ a n'a balawuji cyclone Dineo a ye cɛnni fanba kɛ yɔrɔ min na yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna o ye Mozambique yɛrɛ bɛ sɔrɔ kɛ yɔrɔ min na ni dunanw dali ye yen k'a sabu kɛ dunan minnu bɛ damu ta munumunu zalo la tourisiw olu ta yɔrɔ ye o yɔrɔ ye u kuma ma ko Inamban a bɛ Mozambique kɔkɔjida yanfanw de fɛ Mozambique denw u bilama jɔrɔlen don nin fiɲɛ la hawtanɛ ni nin balawuji min zurula u kan n'a kɛra sababu ye ka maa 100 ni maa 30 ɲɔgɔn na kɛ sondanw ye sow minnu dora yen ni olu ma ti sumaya laban kana na wuli olu fɛnɛ na k'olu fɛnɛ bi don nataw la o jɔrɔ bɛ u la nin da siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye nin fiɲɛ la hawtanɛ ani nin balawuji in ka suru Mozambique jamana kan san 2000 a kɛra sababu ye ka maa 800 ɲɔgɔn na de bɔnɛ a nin na san 2015 a ye maa 100 ɲɔgɔn na fɛnɛ bɔnɛ a nin na fiɲɛ la hawtanɛ a n'a balawuji ni u k'a ma ko cyclone tropical Dineo Mozambique tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ k'i kunda Afrique du Sud jamana de kan nka yen maa ɲɛmaw kɛn bɛ ka labɛn kɔni sabati ka ban k'a jira k'a fɔ maa o maa de bɛ Afrique du Sud fan in fɛ ni o y'a gaɲakayanfan ye ka digi kɔrɔyanfan kan ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la maaw bɛ se ka bɔ a yɔrɔ la cogo min yanni fiɲɛ la hawtanɛ in dɛmɛni cɛ o labɛn bɛ senna ye o de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la ni ala sɔnna a ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn